الحمد لله رب العالمين. أمر بالإحسان وتعاون على البر والتقوى، ونهى عن الإساءة والأذى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، وقد قال النبي صلى الله وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن إماتة الأذى عن الطريق من شعب الإيمان وأسباب دخول الجنان، وأنها من أنواع الصدقات والإحسان، وأن وجه الأذى في الطريق من أعجم الإساءة والإسيان، ومن أسباب اللعنة والخجلان. وأن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان 67 أو 70 صعوبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء صعوبة من الإيمان. متفق عليه. أنبياء لتنو dan fen bella mo baga ala ya nyamriyani nyumayaye ko an kan yugon de me fana nyumanka ani hera ko kelika ala yambali ko jugula ani fengo fenye tonyali de toro lide bala ala yambali ola ambe sheria ma shite minni bato ciela makka kani ala kelempewte je nyogonte alala ambe sheria muhammadu alaka jondo alaka cidendo kisini nema abaka anaka dunkew anaka shebo alaku kisi min kacca kosobe no tamina ka boye an kado nabi nyuma ayanki bariya ka fo min ye torali fe ka bo siraka fem min be sira teme bagaw toro ube fem min be silamaw toro sirawula ko tora fem bo siraka ciden ko o yelli maniya do de ani fana ko arjanna don sababu de do ani fana ko sadaqati noniya wude de do ani nyumaya cida nyanki bariya fana ko minye ka torali few ku bila sirawka silamaw ka teme siraw kemmun be mo toro ku bila silamaw ka teme sirawula cide nye ayira fana ko o fana ye ko jugu bado de ani ala soso ani fana abeke sababu ye ka dangali she ima ka damfe ka dangali she ma ani beke sababu ye fana kila bila shetane kida nyofo sallallahu alaihi wasallam. Hadisan nana abi hurairah tabolo ako kiden ko sallallahu alaihi wasallam kulli maniya ko abetige tige kata bi woroni ko ube bi wolon fulani koma limaniya nuniya abetige tige kata bi woroni ko ube bi wolon fulani ko me ciden ko limaniya jogo nunu nu beta bi woroni ko be bi wolon fulani ko abe nyuma ye jumaye abe sanfeta ye jumaye la ilaha illallah ala kele bantia ani tawhidi ka kuma ka foy dala abi diskun kono ka barate nay ko de abe sanfeta ko o jogo nyuma limaniya ka jogo nyuma munu fulani nye ko abe dugumata ye jumaye ka torali fe ko bo siraka fe min be mogo toro ko bo mogo ka teme siraka limaniya aka jogo do de do
awa ciden ko min ye same ni maloya fana ni hadamaden min be maloya abe same ko ye limaniya ka jogo dode ni hadisa min fulani ni hadisa Bukhari Muslim u ye hadisa imbo donc ni hadisa ya yiranna ka fo hadamaden min bi yere korosi fengo fembe silamaw de toro ni bo siramaw ka siraka ko limaniya jogo de do nyumaya de do awa fengo fen fana ni e babila silamaw ka temesiraw de la na be silamaw toro hadisa in fana la nyini ya yira ko o ye munafiki jogo de mo min be tora li fum bila silamaw ka siraw ka o ye munafiki jogo de ala soso de do o tora li fi akera sakaba kuru yesa akera botelu yesa akera finunkolo de yesa akera nyama de yesa akera tora li fengo fenye akera iriu de akera ngoni de yesa wa ni okuni be fiungo fembila silamo kateme sirade kanabu toro oye munafaqi ya jogo do de ani tonyali de do minte be silamiya sariyalla wada to anna hadisa wala nabi hurairah radhiyallahu anhu qala kullu sulaman minan nas alayhi sadaqatuhu kull yawmin tatlaw fihi shams ta'dil bayna isnayn sadaqatun وتعين الرجل على دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة طيبة صدقة وبكل قطوة تمسيها إلى صلاة صدقة ويميت لأجاء الطريق صدقة جيرين صلى الله عليه وسلم ni hadisa fanala ako hada made kolo tuguda nabila ni dugu jera dongodo ni tile bora o kolo tuguda u sarakati bika iku ka sarakati bo hadisa werela kolo tuguda keme sabane bi woro de be hada madenna ciden ko sogoma ni tile bora abika ikika kolo tuguda nunu sarakati bo cide sallallahu alaihi wasallam akuni dugu jera ni etilela mogo fulani nyogonche ka tinya fonu nyogonche ka kiritige nu nyogonche ni tilenya ye ko ye sadaqati ka ira fana koni ye mogo do deme aka dabala abese ka yela ka chogomi ube ya deme ka kamina unkorota ku bila ka dabaka ko ye sadaqati de koni ye kuma duma nyire ni kuma nyuma yere fo ko ye sadaqati de ko ewa senta ni bo tama kata misiri de la ko fana ima sadaqati de awa ko ka tora li fe ko bo mogo fana ka temesira la ko ye sadaqati de donc ni fana ya yira sadaqati de do hada ma beke sababu ye ka hada ma don ka temesira udila tora li fe mun be temesira la ku bo sirauka puru silama te tora soro chogomi o te degu soro chogomi ciden nya wole ka jate sadaqati bawdela o hadisa fana yu'ninye donc hadisa wore nana qala sallallahu alayhi wa sallam laqad araytu rajula yatakhallabu fil jannati fi shajarati qataha min jahri at-tariqi kanat tuzil muslimin muntafaq alayhi ciden ko sallallahu alayhi wa sallam ko alaye cedoye parce que ni hadisa fana la ciden nya yiranna ka torali fe ka bo mogo katte mesira la ari janna soro sababu de do ciden ko alaye cedo ye abe yelema ari janna kono ari janna yoro min kada ye abe tayi ko alaye o ceye abe ari janna kono yoro min kada ye ari janna kono abe tayi abe yelema ari janna kono ko sababu ye munye ko iri do de tumbe mogo katte mesira ka ko aye iri ntige ka boy iri tumbe mogo katte mesira ka abe silama utoro ko aye iri ntige ka boy ko ode kera sababu ye ala ya do arjanna kono abe yelema arjanna kono chogo minyajiha harisan na chogo dola bainama rajulu yamsi fi tariqi wajada qusana sawqin fa aqarahu fasakara Allah lahu faghfara lahu sehi muslimu kayri way dola ciden ko fenne nyogonce ko cedo ko abake kata mashiraka ko aye iri bolo doye
otigira kadda siraka ko abe mugo temeto abu toro ko ceyin nana kayiri bolo min dara siraka aya ateru kabo siraka kabila kerefe ko ala ye barka dake ceyin ni sababu ye nimbara min ni ceyin yake ala ya do ceyin ko ala ya fara aka junubula ni sababu ye donc malmo ni yayira min hada madon katte misraw ku dila ka tora fembu uka sababu de nabi lase arjanna kono hari sawre la ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako urdati alayya amalu ummati hasanuha wa sayyuha ciden ko ala yale kam mantun ka baraw iralela akam mantun ka baraw be ko ala ya be iralela anyumanna juguma fawajadtu fi mahasini amaliha aja yumatu anni tariqi ko alayya soro akam mantun ka baranyu maula torali fe na be shiraka ka bo shiraka ko alayyo soro mantun ka nyumaula yem mantun ka nyuma mununyira alela ko aya soro akam mantun ka baranyu maula ka torali fe umbo mo ka teme shiraka wajaritu fi masawi amaliha nuqa'atu takunu fil masjid la tudfan ko aya soro mantun ka bara jugu fanala mo min be murabila misiri kono niti adogo cencen kono o ya soro cencen de bu ka misiri kono wa ka misiri mo min be muraye misiri kono iba bila misiri kono ita joshi ka bola ni ka mosorai ube ta ko ka bola ciden ko yo fona soro mantun ka bara jugu la wala mbalmo an kan janto nyirela sirabanunu mo ko janto yirela ka sirabanunu korosi fengo fembe mo toro de ube fonse dinga munu sena puru ji katanu ye kata nyamanto ulula nu be gere ni jina na abe chari fambe kamo katte misraw ciya kanyamon bila mo katte misraw la balmo nunun bede be hadisan nunun kono ni cire nyambali ola mo munun be ke sababu ye ka hada madu ni ofon se dinga gerele munun be jamana kono mo munun be ulubo ka siraw dila puru ukana kale ni jibe chari kata mo katte misraw la ube ni jibe nyama bila mo katte misraw la wotibila mo ube jate ku be bara nyumala ube sadaqati bola ube arjanna don sababu la awa mo fana de ni ofon se dinga sigun o jiteme siraw ni ebe ode ke ikanya mambo yoroye ku gere ka ke sababu ye hari ni jina na tayoro tala abeke sababu bi jiwe chari kata mo ka dawla kata mo ka temesrawla ikado ala sosodo junubudo sababu me ke sababu ka hada madun ka danga kallasima wadi ato ciden ko dondola sallallahu alaihi wasallam aku ittagu la inaini قالوا وما لا أناني يا رسول الله قال الذي يتقلب في طريق الناس أو جلهم دون دولا تشيدن كو سيبوما أقوى يري كلوسي بارا فلا بيو وبك سببوه كهذا مدون كدنغال لسي مغوما أيا يري كلوسي وبارا بارا فلا بي دنغالي فيهم فلا ديدو نم وبه هذا مدون دنغانو سببوه سيبوكو وكو تشيدن ما ودنغالي فيهم فلا فنايه جمعيه ciden ko mo min be bana kutake hada madun ka shirala ube hada madun ube sigi suma munun koro mo munun beta bana kutake ulula kula sobe kula nugo kamugo toro temesira ula ubu ku toro uka suma ula suma munu be sigi koro ciden nin ko akon nin ko fulaye ko fula de ko fula min be ke sababu ka hada madun ka dangal la she mo ma donc hada madun kelenkele an kan janto ala ni ciden ya fu hadisa kono awa ko minye ka siraw dila minye ka torali pe umbu siraka na ko limaniya ka jogo do de do ani na ko arjanna don sababu de do ani na ko abejate sadaqati bodela ala bato de do awa mbalimu ka mugo fona ka siraw cinya ka torali pe nyamaw akera buteluye akera farawuye kuto kubila mugo ka siraka awa sababu do munafiqiya jogo de do sababu do fana nabi hada madella se tasumama
ala sosodo ala kutawde do sababu do fana min bato ibe hadama de ka danga soro ibe ala ka jonyuma danga soro a'udhu billahi minash shaitanir rajim والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا على القرآن كنو مسمى قرطالندو أقوم مغمنو nube muminu chema utoro ube muminu musoma utoro kasoro umatora fenke ula ko ulutigila mugo ku yegalon junubuta uko kayomal khiyamado ani junubu min bangalendo balimoni aya yayira ko beke sababu ye ka muminu chema ude toro ko beke sababu ye ka muminu musoma ude toro kasoro umatora ko kila ni mogo mi nyoke ala ko akuye galomba junubuta ani junubu bangale yomal qiyamado wala abedo kono fingo fenye sira bawde mogo kateme siraw mogo min beke sababu kulu tinya kanyaman bila uluka katora fem bila uluka mu'minu chemo ani mu'minu musomaw utora lidedo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la dararan wala dirara hadisa werela ciden ko kisini nema baka ako torali kamugo toro ko to dina yere kono few ibn rajaba ni hadisa sarahu wa yakuma sabafu ala doni ke baw yemmin fo do ko la darara wala dirara ko minye torali ko o te dina kono yere few wala dirara donc e kana ke mugo toro baay torali te islamia dina kono few kana mugo toro na cogo dola yawa sarahu dola doko la darara ko ikana ke mogo toro bagaye minyi itoro mogo mi toro e kana ewa mogo mi toro e kana bagoma ko toro wala dirara ewa mogo min fana yi toro e fana kanu toro doko ko hadisai ko akoro yenninye ko akoro do yenninye do fana ko la darara kanata mugo toro ni ka antre ni ka nafai wala dirara kanata mugo toro fana ni tora mi hari e kantere sitala e kan nafasi tala donc ibn rajaba ayen ni koro sabafu hadisaina ako akera chogo koni hadisain ba yirade toralite daga minye nyugon tonyoe silamo torali mu'minu torali ate daga silamia sariya kono tengo pembe ke sababu e kamugo toro iki yere korosama wa qala sallallahu alaihi wasallam ciden ko hadisa warela akoman ajal muslimina fi turuqihim wajabat alaihi la'natuhum ni hadisa hasanahu al-albani fi tarqib wa tarhib ciden ko sallallahu alaihi wasallam akoni mugo de ni eye silama toro ukatteme sirawula awa ku ka dangali wajibrai kade mugo ni be silama toro katte misraw dela ku ka dangali wajibrai kade ni hadisa ibn munziri ayenni mbo fi tarhib wa tarhib shagal bani ko hadisa mako hasanu jami sahih kono ako hadisa ko aka kene wala mbalimaw ni yeci den ka bila sirali ude hada madun ewa shigi nyogo nyawula sirmun be siraba dawula aka yere kolo shide soni sirabada sigi baga ibe arjanna soro ibe limaniya ka jogo soro ibe sadaqati soro soni fana ewa siraba da sigi baga soni doro ibe bo min kalama fana ibe jahannaba don sababu soro ibe danga soro ibe junubu soro nimi janto yerela o mbalimo o hukumu kono nana ambe ki munun kono
fo se dinga ba min fule ni nye ala ye nyumanke la do bila kana ka fo se dinga ka bo ko ba fe sira munu no chialeno fo se dinga inji ni agerela ni nyamaye aye sira nunu ayu uchiya ka mugo da uchiya abe nyamaun to mugo dala ewa har ni sanji nyana temes chogo kata misirula akagele che korbaw bolo ani muso korbaw tel manke siraw be chinya nyumanke law do nana ku be sira nunun dila bon se dinga nyama mba kono nyama min to ne mba kono abo ewa useko damayira ku be na sira nunun fana labbe ku dila useko damayira balumo ni nye nyumamba de bara nyumamba de ni nyambe ala dele ala kanu de mala ala ka sabati bolo kanu de mala donc min pora ka dawoka o ba nyini silama befe munun ka soube fonse dinga baw munun kan yandronte de jamana yorobe mo munun ka soube siraba dawla kana sirabaw ko nyamambo yoroe parce que do ka jogo do jamana yin kono ni sanji nana dro kan nyamambe maralende bu bolo ni sanji nana dro beta nyamawunto bedde kono kare kono jiwo yofe abeta to mo ka dala beta to sirawula balma ye koye ala sosode junubudo nyogon to nyodo mo ko yere ko sama ube jitte me siraw katanya mambo ulula abeke sababu ka jikale tayorote soro jela be chari ka gotoro unciya ka mo ka dawciya ka siraw ciya junubude do re hada maden ki yere ko sama donc a fora minye dinga bangunu fule fonse dinga munun fule mo munun bu kerefe aya yere ko sa kana kan nyamambo ukono nyamawu fere wore munun be nyini nyamawula harin na ba she ewa ko nyema yabe mugo munun bolo kata nyafu yede chira mimbe ani moye mimbe soro nyamawun to chogola akoke ni minye fonse dinga bawye ani sira baw ko ke nyamanto yoroye silamo ku yere ko soma an ka silamiya nana ni jogo nyuma ni seniya de ani nyogo ngache korosili anan kana nyogo tonyo an ka silamiya jogo yo ode an ka silamiya jogo te nogo ewa nogo jogo yede ka mogo ka siraw nogo ka mogo ka daw nogo an ka silamiya ka tabolo to ya ka jogo to ye wala nyini lembe silama bepe aka yere korosi fonse diga munun dirala pour jika temenu ye jika na jo akana uluke nyamambo yoro yede ni nyamambe ke sababu ka jika le tayirote surala o tebbe silamiya sariala de o nyini nembe silama kelenkele mayke yere korosama diga nunu ukanyama nyamambo aka yere korosama siraba nunu kanyamambo ula aka yere korosoma ambe ala dele afamu ko nyuma ala ka di anni silamuma ka bara ko nyuma ka noya uye donc ambe aywa be bira cide manto yala ani silamiya hukumu kono ana adabu kono aka janto ola dinga banunu nyamambo aka ye ka dabila nyamambe bila fubele munu na ko bila aka dawula nu fara a ubeta boyoromi onyabe nyini yoro munu na be nyanyini ulula me minyi siraba nunu nyamamboye dinga banu nunu nyamambo ambe mogo kelente ambe kanyere kolosoma an kanyere kolosoma anyere kanna fakama dina ka jogo kama silamiya ka sariya kama ciren ka nyamariya kama an kanyere kolosoma an ka jogo ni silamiya ka jogo ye ambe ala deli afamu ko nyuma ala ka noya silamawiye ani ka barake nu ye fana ala ko noya silamawiye ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.